Allah me ba chama ani amusuma ani am fila ba chama ana amusuma malikono ani maliko alhamdulillah ni am sigilenye anga emission kenaka namba bole fiko tarika famia ina fo ani lawluta o ye chogona tanon dane ka fo amina ni wala lai kasi kawati kuruni anga nyoko mbaro tarika mo konna no ye tarika hamawiya tijaniya muhammadiya mo konna alhamdulillah rabbil alamin tarika yi alasulu inshallah wala dat menuna an kuma kai oluka fo anana se nyingali ka baka kan nyingali ma mimma kan nyingali ke yalma hamawiya ni tijaniya yalma difference do anya kanu bi ninga sigike kanya kolike ambalma bela jelenye pour kan ngasa famille soro o yorena alhamdulillah rabbil alamin amba fa video la me bago ana afle bago nyina aka aimer ka partager otamene ko ka abonner nga page ka wala sa émission ta bela jele kan ni soro o lo ci بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحمد لله رب العالمين أما إسلامي جماعة أنا مسلمان موبيلا جلنفو أو كواتي فولي يعني أو كسكرا فولي لا أمي دوكي أو بيلا جلني يا ربي الله على كسجان أنا كنا لنني أو بيلا جلما يا ربي الله على لمن يوجع ما على كأنزني شغال لمن يوقع أكرم شأن أحمد حماه الله لأبارك الحمد لله رب العالمين إن فو أني لو رتا يجوا مننا كفو ni Allah salama bisigili minake ambalma doka ngali jabuka ni ngali ke yala ma difference jumambe hamawiya anitiyana ni honche alhamdulillah rabbil alamin ama fo ambalma kanyana ka kanyini ngali jabi kado ka fo la farqa bayna ka fo difference te hamawiya anitiyana ni honche walakin ba'd an-nas farraqu bainahum nga mogodo de difference du honche ente difference te honche أما فو أننا فطريقتنا أخذناها عن شيخنا أحمد رحمه الله أو أن طريقة سنماي نقول تجاني طريقني أني من جون مسرابه ويا أنكر مقول شانا أحمد رحمه الله أدول أنت أنا كافو شانا رحمه الله إنا فهمشون تبيننا أني أمبارك جومنا أنا شخص محمد دقري نعلي ولا كقرون نكلدو أني بايبا ونكني باو يلا أنكر وشانا أحمد رحمه الله نينينا فو على دنا أجرزك أجا أنكر وشانا رحمه الله ينيرو أيوة كجون نعيا مريكنا ويه شرط هراي مي ناصر تماساني كادو الحمد لله وشرطارا مي أكرم شيخنا أحمد تجاني كخليفة بلي خليفة مي ني أي واتي جانك شرط تجاني نوفي فو أهيجرا شرط تجاني نوفي فقط شرط تجاني سماي لما كاتو أكرم شرط تجاني نوفي عليه شرط تجاني دي ويرين دي أما كا وردوين خليفة تجاني نوي أكرم شيخنا حمد الله خليفة ناي واتي جانك ني aka koro bele jelen ko fa aka soro ka khalifa ndi aw kharam Sheikh Mohammed al-Akhdari ma ka shan hawdo donc amado shan hawdo ka silsila ka sa ka Sheikh Tijani ma o Sheikh Mohammed al-Akhdari o ya mena Sheikh Tahra la ya mena kharam shan Ahmad Tijani na o de la wirdu min ba shan hawdo bolo ibado ka fo o sahalendo o Tijaniya tariqa sahalendo o de ka shan hawdo bolo wa shan hawdo bika o de di makoma ngango do ye difference du ni ho chaw difference ndu na rajmai wirdu ni afada no ye lazimu ni mi nasoro o bi kala soma an ulafe ni o de wirdu ni re farida ye mi ndi wajibi o ye astaghfirullah keme o ye salatu keme o la ilaha illallah keme alhamdulillah rabbil alamin ni ye shan hawa Allah ka kala no laje o be min kala soma o de kala mo mi ni yere ko pite shan ka kala ndinye ki do re ni ko ni tijane ibina ni kilinde kala do yina do ka foko difference te o ni honche difference kera yoro jumay o kera wadifa de wadifa min kala nga mba buguna tige mbalmo o bele jelenye o ka kesire aka kitabu mimbe nalla ko donen do on shana hawlo ka kala ndombolo sauti jani ka kala ndombolo salama bele jelembolo na asoro o itijani bele jele bolo madayoro e ka fo o jawahirul maani
an karamɔgɔ Shana Ahmed Tijani ale ka yamaruya ani hukumu kɔnɔna na Aliyu Harazima ka kalifa belebele o ye kitabu min sɛbɛn kitabu min ni a kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen sahalen don ni an karamɔgɔ Shana Ahmed Tijani ka kumakan sanumanw de ye n'a masirilen don ni kira sallallahu alaihi wasallam ka kumakan sanuman de kitabu min n'a sankɔrɔtalen don ni Allah subhanahu wa ta'ala ka kɔnɔ aya belebelebaw de o tuma na ni ye nin jawahiru in dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ an karamɔgɔ Shehu Tijani a ye wadifa ɲɛfɔ kalandenw bɛɛ lajɛlen ye nin kɔnɔna na wadifa in a ye a ɲɛfɔ anw ɲɛna ɲɛfɔcogo fila la a ko wadifa in ko a bɛ kalan a'udhu billahi minash shaitanir rajim kalannen kɔfɛ al-fatiha kalannen kɔfɛ an bɛ astaghfirullah kalan siɲɛ 100 a ko astaghfirullah kalannen kɔfɛ siɲɛ 100 ko an b'a kɛ ni salatul fatihi de k'a tɛ se ka kɛ ni sɔli wɛrɛ ye siɲɛ 100 salatul fatihi kalannen kɔfɛ siɲɛ 100 fanga la ilaha illallah yurdu siɲɛ 100 la ilaha illallah yurdu le kɔfɛ siɲɛ 100 ko an ka jawharatul kamali kala siɲɛ 11 an karamɔgɔ Shana Ahmed Tijani a ye wirdu di mɔgɔw ma nin cogo in na a yɛrɛ tun bɛ k'a kɛ nin kɛcogo in na n balimakɛ n balimamuso waati jan kɛra nin na fo tuma min na an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tijani a nana wirdu in fɛgɛya kalandenw kan a ko ni anw farala ɲɔgɔn kan k'an bɛna wirdu in kɛ ko an ka wirdu an ka fɛgɛyali kɛ n balimakɛ n balimamuso mɔgɔ kan'i yɛrɛ ɲinɛ a fɔra ko a ye fɛgɛyali de kɛ o kɔrɔ ye di a ye dɔbɔ wirdu in na a k'a fɛgɛya o tuma na a ko astaghfirullah min n'a sɔrɔ an b'a kɛ 100 ko an ka a kɛ astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum k'an k'o kɛ siɲɛ 30 70 o binna astaghfirullah la an ye fɛgɛyali kɛra ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ko an ka salatul fatihi k'an k'o kalan 50 fɔlɔfɔlɔ a tun ko an k'o kɛ 100 de nka ko n'an farala ɲɔgɔn kan k'an b'a kɛ k'an ka fɛgɛya donc 50 fana bɔr'o la la ilaha illallah min n'an tun b'o kɛ 100 a ko n'an farala ɲɔgɔn kan k'an b'a kɛ k'an k'o fana kɛ 100 a ye 100 bi o la an karamɔgɔ Shana Ahmed Tijani a ye i da den jawharatul kamali 11 kan n balimakɛ n balimamuso an b'a dɔn a fɔra ko ni anw farala ɲɔgɔn kan an bɛ wirdu kɛ an k'a fɛgɛya ni fɛgɛyali nana ayi jidili tɛ se ka na ye donc wirdu lasulu la a tun y'a fɔ an ɲɛna de k'an ka kɛ 11 ni fɛgɛyali fɔra ayi an tɛ se ka yɛlɛ sanfɛ dɛ mana ni natira jawahiru kɔnɔ nin cogo in na o tɛmɛnen kɔfɛ an bolo ma da yɔrɔ kitabu belebeleba fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'o kɔnɔna lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u ye a fɔ an ye ni tuma min na u tora ka wadifa cogoya ɲɛfɔ an ye u b'a fɔ an ɲɛna wa ba'da dha jawharatul kamali tukhra'u ihda ashrafil hali jawharatul kamali ko o bɛ kala 11 alhamdulillahi rabbil alamin nga ni mɔgɔ min ye ɲininkali kɛ ko kuma na mun différence de donna o ni ɲɔgɔn cɛ dɔ b'a fɔ ko jawharatul kamali k'a bɛ kala 12 o tuma na an ka ɲininkali kɛ dɛ ko kuma na ko jawharatul kamali a 12 in mun de ye dalilu ye aw bolo o kalanni na dɔ bɛ n'a f'i ye ko wa fi hayati sheikhana fadadu wahida a ko an ka Sheikh Ahmed Tijani ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'u ye dɔ jidi ka fara a kan ayiwa a ko fadadu u y'a jidi jɔnni de y'a jidi ayiwa a k'o fɔ an ɲɛna n'a sɔrɔ wirdu tigi de ye jidili kɛ ayiwa an na jidili kɛ wirdu tigi ye min fɔ anw ɲɛna o sɛbɛnnen bɛ jawahiru kɔnɔ o sɛbɛnnen bɛ an ka kitabu sahalenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka a k'u y'a jidi wirdu tɛ maa min ta ye n'o ye fara ɲɔgɔn kɛ an ma tigi nankari nka an ma tugu a tigi nɔfɛ anw k'a dɔn k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam de ye wirdu di Shehu Tijani ma sokon tɛ fiyewu ɲɛ ani ɲɛ wa ale de ye jate kɛ a la ɲɛ ka di an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tijani ma yalama jafariya bɛ se ka don anw na an ka dɔ fara wirdu in kan wa ayi o tɛ se ka kɛ yalama jafariya bɛ se ka don anw na an ka dɔ naqsu wirdu na wa ayi o tɛ se ka kɛ nin de kɛra faranfasiya ye ani différence ye min n'a sɔrɔ o de kɛra hamawiya ani mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ wirdu in na ni dɔw taara 12 sira fɛ ni Shana Ahmed hamawullah ale a y'a sɔrɔ cogo min na an karamɔgɔ Shana Ahmed Tijani y'a kɛ cogo min na ni a y'a kɛ o kɛcogo in na a ma jidi kɛ a ma naqsu kɛ wirdu in a laɲini ye mun de ye a ka dusukun dayɛlɛ anw ye a ka sira dayɛlɛ anw ye anw bɛ se ka Ala sɔrɔ cogo min na n balimakɛ n balimamuso ani i ko ko i bɛ dayɛlɛli kɛ o tɛ sɔrɔ fɔ kɔnɛkɛ ka y'i bolo walama tile ka y'i bolo i bɛ dayɛlɛli kɛ ni min ye sigana foyi t'a la anw k'a dɔn ko tile o tile ɲi de b'a la wa ɲi bɛ n'a hakɛ dɔn ni min na a jate tɛmɛna o kumana o da in tɛ yɛlɛ ka bɔ o tigi ye min n'a jate ma dafa o jate o da yɛlɛ ka bɔ o tigi ye balimakɛ n balimamuso nin de kama différence donna Tijani ni ɲɔgɔn cɛ o tuma lasiri min bɛ yen n'a sɔrɔ o ye 11 ye an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tijani a ye wirdu di cogo min na a yɛrɛ y'a kɛ cogo min na an b'a kalan nin kalan cogo la
ɲininkali wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw ka jaabu la olu b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko don dɔ la ko walifakɛlaw u tun bɛ walifa la an karamɔgɔ Sɛki Ahmed Tijani a bɔra a bɛna zawiya kɔnɔ k'a sɔrɔ kalandenw k'u bɛ walifa la kalandenw u tun bɛ walifa a laban yɔrɔ la n'o ye a 11nan ye kalandenw ka ɲɛmɔgɔ a ye kɔlɔsi bila ni ka i bolo kɔrɔta walasa bonya ɲini ni barika ɲini kosɔn mun ka sɔn karamɔgɔ kana sɔrɔ u bɛ walifa in kɔnɔ a kana sɔrɔ u tilala pour que karamɔgɔ ka dugawu k'u ye donc a y'i bolo kɔrɔta ka Jawaratul Kamali ta kiraru siɲɛ 1 ka fara a kan balimakɛ n balimamuso ko o de kama ko u b'a kɛ 12 ye an ma mɔgɔ nangariya nka an ko kalanden de ye min kɛ ni Sɛki Tijani ye min kɛ an ka tugu o nɔfɛ an ka baara kɛ ni alhamdulilahi rabbil alamin nin de ye Sɛki Ahmed Hamawulaw ka kalandenw u y'u kalan laseli kan i n'a fɔ Sɛki Tijani y'a kalan cogo min na u b'a kɛ ni kɛcogo ye alhamdulilahi rabbil alamin i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na balimakɛ nin de ye kun ye Sɛki Hamawulaw ka kalandenw ni différence donna u ni mɔgɔ caman cɛ Tijaniya donn'o la u bɛ wirdu kalan 11 ni dalilu min ye Sɛki Tijani wirdu in a y'a di 11 Sɛki Tijani a y'a kɛ 11 Sɛki Hamawulaw y'a kɛ 11 wa a y'a di 11 u bɛ o cogo in kan u bɛ ka baara kɛ ni alhamdulilahi rabbil alamin ni ye salatu yɛrɛ lajɛ kabako tɛ i ka a faamu k'a fɔ ko a sigira 11 kan kabako tɛ salatu in a tɔgɔ de ye ko Jawharatul Kamali ni mɔgɔ min n'i ye nin tɔgɔ in lajɛ i bɛna sɔrɔ tɔgɔ in sigilen don harafu 11 kan ni harafu 11 i b'a sɔrɔ ko gundo de bɛ a la wulina ka 11 o tɛmɛnen kɔfɛ Ahmed Tijani ni mɔgɔ min ye a sɛbɛn ka a gundo lajɛ i b'a sɔrɔ tɔgɔ in fana bɛ bɛn harafu 11 ma donc kabako tɛ k'a fɔ ko wirdu in kɛra 11 ye o tɛmɛnen kɔfɛ ni ko Ahmadu Himalahi ni mɔgɔ min ye nin fana jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ nin ye harafu 11 de ye donc kabako tɛ k'a fɔ wirdu in a lasili ye 11 ye dalilu caman bɛ o la i k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛmacogo tɛ wirdu in na o tɛmɛnen kɔfɛ n ko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wirdu yɛlɛmana astaghfirullah dɔ bɔra la ni ka a yɛlɛma ka kɛ nin min ye Allah subhanahu wa ta'ala ka damiru min bɛ a kɔnɔ ni o ye huwa ye k'a fɔ nin de ye Allah subhanahu wa ta'ala ye ni ye nin jate in lajɛ i bɛ taa sɔrɔ nin fana de ye 11 ye donc i b'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ka kira sallallahu alaihi wa sallam yamariya a ka fɛn di a mɔdenw ma min n'a sɔrɔ bɛna kɛ sababu ye ka kunnaja dayɛlɛ anw ye kunnaja a kogoro walama a tile o sababu donna jate minnu na ni mɔgɔ min ye fɛn fara o kan an bɛ siran i kana fɛn bɔ o la i kana da in kana tugu a tigi ɲɛ ni mɔgɔ min ye dɔ nagasi ka bɔ a la an bɛ siran da in fana a kana dɛsɛ ka yɛlɛ a tigi ye ni ne kosɔn an ye wirdu in to a jate la fariya ma to anw na k'a fɔ an bɛ fɛn fara o kan karamɔgɔw y'a kɛ cogo min na an ka taa ni a ye kɛcogo ye alhamdulilahi rabbil alamin an balimakɛ ka dɔ ka ɲininkali kɔnɔ ko yalima mɔgɔ bɛ kɛ kalanden cogo di an b'a jaabi k'a fɔ yakhunul muridu muridan bi aghzi wirdi ba'da tilawati shuruti lahu kalanden mɔgɔ bɛ kɛ kalanden ye i bɛ kɛ wirdutigi ye ni wirdu minɛni de ye n'i ye wirdu minɛ sartu kalannen kɔfɛ i ye sartu 23 bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen kɔfɛ i ye n'i ko ko i sɔnna wirdu in bɛ d'i ma i bɛ kɛ wirdutigi de ye o sababu la i bɛ kɛ tijaniya dunke de ye o sababu la ayiwa nka ni mɔgɔ min ko ko i tɛ se dun sartu bɛɛ lajɛlen kalannen kɔfɛ walahi baasi foyi tɛ o la o k'a sababu kɛ mun ye jɔn de ye wirdu minɛbaga ye silamɛ de ye wirdu minɛbaga ye mu'minu bilimana jɔn de ye wirdu minɛbaga ye n'i mana ye silamɛ ye i ye wirdu minɛ i ye silamɛ ye i ma wirdu fana minɛ i ye silamɛ ye alhamdulilahi rabbil alamin an b'aw ka ɲininkali kuntala surunya k'a fɔ a ka jaabu de ye nin de ye ka taa a tulo kan alhamdulilahi rabbil alamin an b'a fɔ an ka video in filɛbagaw ani a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw ka aimer ka partage o tɛmɛnen kɔfɛ a ka bɔ n'an ka page kan walasa émission nata in an bɛɛ lajɛlen ka ninyɔrɔ sɔrɔ olu la cogo min na an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulilahi rabbil alamin ni ala ye tɛnɛ nata yira an na alhamdulilahi ɲininkali fila bɛ yen inshallah an bɛna sigi ni ka mun jaabi kɛ o ɲininkali fɔlɔ o de ye ko jɔn de ye an fa Sɛki Ahmed Hamawulaw ye jɔn de ye Sɛki Tijani i n'a fɔ an tun ye émission daminɛ ni minnu ye ɲininkali bɔr'u kan an bɛna an fana jaabi o tɛmɛnen kɔfɛ ko yalama kalandenw ko u bɛ u denw lamɔ cogo di u b'u denw ladamuya cogo di alhamdulilahi rabbil alamin lɛnɛ bila ta ye sigili bɛ kɛ ni ɲɛfɔli ye